سورة قاف. Qaf kofɔli sura ɲɛ. مكية. Makan sura don. وآياتها A ayaw jate 45 آية. Aya 45. Sura in daminɛna ni qafu ye, o kama sura yɛrɛ tɔgɔ dara o la. نزلت A jiginna بعد سورة المرسلات. Mursalati sura kɔfɛ, o bɛ ɲɛfɛ fɔlɔ. بسم الله Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye, الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye, الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛlen tigi ye. قاف. Qaf, kuranna harifu fen dɔ, i n'a fɔ an tɛmɛna ɲɔgɔn kan, an n'a ɲɔgɔn bɛ ɲɛfɛ. Harifu den kelen nin cogo in na, o ɲɔgɔn bɛ ɲɛfɛ, i n'a fɔ nun, o fana y'a ɲɔgɔn ye. Dɔnni bɛ segin ka taa Ala ma. Kabini awa kuranna sura filanan, n'o ye Fatiha ye, an ye a ye yen nɔ alif lam mim, an y'o ye nɔ ka na hamim, ka na olu ye o caman. O de ye tasin. Awa nu harififu ninnu, awa a b'a jira arabu la k'a fɔ kuranɛ ma jigin kan wɛrɛ la dɛ. Aw yɛrɛ ka harifuden ninnu don, arabukan don, aw yɛrɛ ka harifudenw don, ba tɛ se ka ɲɔgɔn dilan. Bon, harifu ninnu kɔni kɔrɔ ani u bilala sura ninnu kun na ni kun min ye, o dɔnni bɛ se ka Ala ma. Ciden ma ɲininka o la, ciden m'o ɲɛfɔ maa ye. Kalanbaa minnu b'u ka hakilila fɔra, awa tiɲɛ kumaw tɛ. N b'a dɔnni segin ka taa Ala ma, o de ye kuma a tiɲɛma ye. والقرآن المجيد. Ala ko n ye n kali ni kuranɛ ye min ye kuranɛba ye. بل عجبوا O bila kafiriw kabakoyara dɛ أن جاءهم منذر ko kungosiba nan'u ma منهم ka b'u yɛrɛ la. فقال الكافرون Kafiriw ko هذا شيء o عجيب. ko nin ye kabako ye dɛ. Ala ma malika ci anw ma fo anw yɛrɛ ɲɔgɔn hadamaden. A ko nin ye kabako ye dɛ. Aw de ta ye kabako ye. Ni malika kun cira, aw tɛ malika ye. Maa bɛ ka kuma i fɛ, i ɲɛ t'a la, a tɛna fɔ an bɛ siran ɲɛ. Ala i bɛ maa ci an yɛrɛ la. Ni malika kun cira, a tun bɛna dɔ wɛrɛ fɔ tugun, a tun b'a fɔ an bɛ siran o ɲɛ dɛ. I bɛ maa caman, an ni maa min delilen don, an ni maa min bɛ kuma n'an b'a ye, nka min bɛ ka kuma an fɛ, an ɲɛ t'a la, an bɛ siran o ɲɛ dɛ. Bon, Ala ko olu ko de ko ko Ala ye olu yɛrɛ ɲɔgɔn hadamaden de ci k'o kɛ ciden ye, a ma se ka kɛ dɔwɛrɛ ye fo an yɛrɛ ɲɔgɔn hadamaden, k'o ye kabako ye. O tɛ kabako ye dɛ, aw ye min ɲini, o de ye kabako ye. أئذا متنا O ko fana ko n'an sara وكنا ترابا n'an kɛra buguri ye ذلك رجع بعيد. K'o ye segili ye min yɔrɔ ka jan dɛ. Ko ni an sara ka kɛ fuguri ye, k'a fɔ an bɛ segin ka kunu ka kɛ hadamaden ye, k'o ka jan. O ka jan kɔrɔ de ye o tɛ kɛ. O ka laɲini ye o de ye k'a fɔ o tɛ kɛ. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم. Ala ko an ye fɛn dɔn dugukolo bɛ fɛn fɛn nagasi o la dɛ. Hadamaden n'i sara, n'i mɛnna buguri la cogo bɔgɔ la cogo cogo, bɔgɔ bɛ dɔ de don i la ka i ye o yɛlɛma k'o kɛ bɔgɔ ye, nka a tɛ se k'i bɛɛ yɛlɛma. Hadamaden mana mɛn, hali ni san waa yirika kɛ dugukolo jukɔrɔ, dugukolo tɛ se ka i bɛɛ don. Hadamaden si, dugukolo tɛ se k'o don. I fari tɔ bɛɛ bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ bɔgɔ ye, nka i kɔkolo laban, kɔlɔ misɛnnin min bɛ i kɔkolo laban na, awa kabini i ba kɔnɔ, o fɔlɔ de bɛ dilan. Bon, o kɔlɔ in, dugukolo bɛ se ka i fan bɛɛ dun. Mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen, olu bɛ bila dugukolo la cogo min na, dugukolo tɛ se ka foyi dun olu la, i n'a fɔ cidenw farikolo, dugukolo tɛ se ka olu dun. Bon, kafiri yɔrɔ dɔw bɛ se ka kɛ, silamɛw yɛrɛ tɛ, dugukolo t'u dun, o fana bɛ se ka kɛ. Nka ka i dun sa k'i ban pewu, dugukolo tɛ se k'o kɛ. N'i mɛnna dugukolo jukɔrɔ cogo o cogo, i fan bɛɛ bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ bɔgɔ ye, nka i si o tɛ yɛlɛma. Sabu ni buru fɔlɔ fiyɛla, ni bɛɛ sara, o kɔfɛ sanjiba de bɛ na. O sanjiba in de bɛ na ka na mɔgɔw falen. O b'a sɔrɔ mɔgɔw si bɛ dugukolo la, i n'a fɔ ɲɔsiw bɛ falen cogo min na, kabasiw bɛ falen cogo min na, malosiw bɛ falen cogo min na. Bɔgɔ la, maa t'a yɔrɔ dɔn, nka ni san nana ka, o bɛ sin ka falen. Bon, nin sanji min bɛ na bɛɛ salen kɔfɛ, o de bɛ na mɔgɔw fana si falen. I kɔkolo laban, i kɔkolo laban duguma, o ye si de ye. Ni kabulu kɔrɔla cogo o cogo, dugukolo tɛ se k'o dun. Bon, o de ye hadamaden si ye. Ni sanjiba in nana, awa o sanji in de bɛna ka na bɛɛ falen. Bɛɛ bɛ falen i ka kaburu kɔnɔ k'i dafa. I dafalen kɔ i dan cogo la sa, waraburu fiɲɛ filanan bɛ sɔrɔ ka kɛ. N'o fiyɛla dɔrɔn, bɛɛ bɛ wuli ka jɔ. N'i bɛ dugukolo jukɔrɔ, dugukolo yɛrɛ b'i fili kɛnɛma, mɔgɔ tɛ to dugukolo jukɔrɔ. Fɛn fɛn tɛ bɔgɔ dɔ ye, dugukolo bɛ o bɛɛ labɔ. Nka o b'a sɔrɔ kɔni i falenna kɔni k'i dafa, i n'a fɔ i tun bɛ diɲɛ na cogo min na, foyi t'i jɛ. Ɔra Ala ko dugukolo bɛ min nagasi o la, a kɔrɔ dugukolo t'u ban dɛ. Olu b'a miiri k'a fɔ n'u donna n'i donna kaburu kɔnɔ, n'i mɛnna k'i i bɔgɔ ni i fɛn bɛɛ bɛ yɛlɛma ka kɛ bɔgɔ ye. I fɛn bɛɛ tɛ yɛlɛma dɛ. Kaburu mana kɔrɔ o kɔrɔ, i si in kɔni, o bɛ to dugukolo jukɔrɔ. Wa o de bɛ falen fana lahara don na. I bɛ se ka i bɛ fɛnkɛ ye, an ka sɛnɛfɛn dɔ bɛ, an b'a fɔ ko tiganinkuru. Tiganinkuru, i b'a ye nkɔbɔnin bɛ don a la k'a fan bɛɛ sɔgɔsɔgɔ, nka a nuni, nun jɛmani wala nun finmani, n'a m'o sɔgɔ, n'i y'a da, a bɛ falen. A fan bɛɛ sɔgɔsɔgɔlen don dɛ, nka nuni kɔni, o de ye a si yɛrɛ ye. N'i y'a dan dɔrɔn, a bɛ falen. A nka n'o kɔni sɔgɔra, n'i y'a dan, a tɛ falen. I n'a fɔ sɔ yɛrɛ, han, sɔkisɛ, ni nkɔbɔnin dɔ nana n'a y'a sɔgɔ, n'a ma se nun ma, a bɛ falen. Wala nun yɛrɛ de ye si ye. Wa hadamaden fana, hali fan bɛɛ tolila k'a bɛɛ mugumugu, k'a bɛɛ yɛlɛma ka kɛ bɔgɔ ye, awa, i si o kɔni tɛ yɛlɛma. Ni san nana falen, sanji n'o nana, awa, o bɛ fɛn bɛɛ falen a cogo kɔrɔ la. Wala buru laban mana fiyɛ dɔrɔn, bɛɛ bɛ wuli ka jɔ. O de bɛ se lahara don ɲɛ. Kolo kolo in de ko don wa? N ko kolo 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 de ko don wa, ou bien si si yɛrɛ? Kolo kolo laban in de ye si ye. Adamaden si de ye kolo laban in ye. I n'a fɔ ɲɔ si bɛ cogo min. Wala ɲɔ si bɛ cogo min na, i fana si de y'o ye. Dugukolo bɛ se k'i fan bɛɛ dun, nka a tɛ o dun. Wala dugukolo b'i nagasi de, nka a t'i ban. Ala ka dugukolo bɛ fɛn fɛn nagasi adamadenw na, an b'a bɛɛ dɔn. وعندنا كتاب حفيظ. Sabu kitabu b'an bolo min ye tanganikɛla ye. Kitabu b'an bolo, fɛn bɛɛ sɛbɛnnen bɛ min kɔnɔ, fɛn tɛ tunu o la dɛ. بل كذبوا بالحق O bila, olu ye nakarili de kɛ ni tiɲɛ ye. لما جاءهم. Mun na ni tiɲɛ nan'u ma? فهم في أمر مريج. Olu bɛ ko kɔnɔ ko min nɔɔninen don dɛ. Kafiro, o bɛ ko ɲaaminen de la, u bɛ ko de kɔnɔ ko min nɔɔninen don o bolo. Ɛ, e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ e min yɛrɛ dan, Ala de y'i dan i dar'o la. Wa i danna ka bɔ bɔgɔ de la fana, i dar'o la. Ɛ, ne yɛlɛmana ka kɛ bɔgɔ ye, min y'i dan ka bɔ bɔgɔ la, o bɛ dɛsɛ k'i dilan cogo di? Aw hadamadenw yɛrɛ bɛ dilanli kɛ, ni min ye min dilan n'o tiɲɛna, a b'a fɔ min y'a dilan fɔlɔ la, a ye taa n'a ye o yɔrɔ la. A kɔrɔ o tɛ dɛsɛ a la dɛ. Bon, aw ni Ala tɛ misali la. Aw yɛrɛ ka dilanlen kɔrɔ, a tɛ dɛsɛ a la. N'a fɔra i ka i ye fɛn min dilan ka kɔrɔ, k'i ka segin a kan, i tɛ dɛsɛ o la. Bon, Ala fana ye hadamaden dan ka bɔ bɔgɔ de la. O la, n'i yɛrɛ bɛna ka kɛ bɔgɔ ye, Ala ka e kɔnɔ, o tɛ ko gɛlɛn ye Ala ma dɛ. أفلم ينظروا إلى السماء Ala ko yala olu ma filɛli kɛ ka taa sankolo ma wa, فوقهم o sanfɛ? كيف بنيناها. Cogo di n'an y'o dan? Masa min ye nin kabakolo belebeleba in dilan, o tɛ dɛsɛ ka hadamaden dilan dɛ. وزيناها An ye kabakolo in masiri. وما لها من فروج. Ci t'a la dɛ, défaut si t'a la. Sufɛ n'i kunkɔrɔta ka kabakolo lajɛ, ɲɛ bɛ dolo la, o bɛ mɛnɛmɛnɛ a fan bɛɛ. Kabakolo, i tɛ pɛrɛnda la ya, pɛrɛnda i t'o y'a la. I mana lajɛ cogo o cogo, k'a fɔ défaut filɛ nin ye. Diɲɛ hadamadenw ka dilanlifɛnw, sɔɔni sɔɔni bɛ défaut y'a la, sɔɔni sɔɔni a bɛ défaut déclarer. Ni so jɔra ka ɲɛ, bɛɛ ko a ɲɛna, ni san damadɔ bɛna kɛ kaban, i b'a ye yɔrɔ dɔ bɛ pɛrɛn. N'a mɛnna, n'a mɛnna, n'a ma a falen, a bɛ bin n'a yɛrɛ. Wa Ala ta filɛ nin ye, a jɔlen nin kabakolo girima ye, maa tɛ wo y'a la dɛ, maa tɛ défaut y'a la. والأرض Dugukolo fana, مددناها an y'o banma وألقينا فيها رواسي ka kulu sabatilenw kɛrɔ a kɔnɔ, ka kulu turu a kɔnɔ walasa a kana lamaga n'aw ye. Ni dugukolo yɛrɛ yɛrɛ la, hali seconde damadɔ, a bɛ kasara min dɔn jamana kɔnɔ, o ka ca dɛ. Nka Ala ye kulu ninnu gɛngɛn na ka olu kɛ k'a minɛ, olu y'a bolo ye, a kana se ka lamaga. A bɛ sabati, ɲɛnamaya bɛ se ka sabati a kan cogo min na. وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. An ye façon bɛɛ falen a la, façon min n'o ye façon sarama ye, façon min cɛ ka ɲi, ni sara b'a la. Ni samiya sera, n'i ye kungokolon lajɛ, a fɛn caman bɛ falen dɛ. A dɔw cɛ ka ɲi, fuloro b'a dɔw la, a dɔw masilen bɛ, a dɔw binkɛnɛlama don. Wa Ala de y'o kɛ dɛ. تبصرة O kɛ dusukula yeelen ye وذكرى لكل عبد منيب. ani hakili jigi jɔn bɛ ye min ye seginba ye ka taa mari ma. ونزلنا من السماء ماء An ye ji jigi ka bɔ san na, مباركا ji barikalen. فأنبتنا به جنات Ka faleli kɛ ni ji in ye nakɔforow la. وحب الحصيد. Ani ɲɔkisɛ bɛ ɲɔkisɛ ye, ni sanji nana, sanji barikalen, a bɛ sin ka falen. Han, ani tamarokolo, tamarokolo ni a sanji nana, a bɛ sin ka falen. N'i ye tamarokisɛ lajɛ, i b'a fɔ ko bɛlɛkisɛ don. Han, n'i y'i sigi a kan, i b'a fɔ bɛlɛkisɛ don, a jalen bɛ cogo min na. Nka ni sumaya nana ka ban, a bɛ falen. Ji barikalen de bɛ jigin ka bɔ sanfɛ. Han, hali n'i bɛ kɔlɔndaw la, n b'a ye muso bɛ tilema bɛɛ kɛ fini finiko la ka ji bɔ kɔlɔnda la. Kɔlɔnda bɛɛ ɲiginnen don, nka mun bɛ falen? Foyi tɛ falen. Nka ni sanji kelen nana ka ban, i b'a ye fɛlɛfɛnw bɛ falen. Wa barika min bɛ ji in na, o don. والنخل Tamari fana, باسقات ale fana fɛnsɛnlen bɛ. لها طلع نضيد. Awa, baraw b'a la, sin b'a la, sin minnu falen don ni den ye. Sabu tamaro bɛ sin de bɔ. N'a ye sin bɔ, o la kalaniw bɛ k'o la, bunzaniw bɛ kɛ o sin na, denw bɛ sɔrɔ ka k'o la. I n'a fɔ sɛbɛ fana, o fana bɛ awa sin de bɔ fɔlɔ. Ni sin bɔra, o la denw bɛ kɛ o la min falen don den na. لها طلع نضيد. Wa sin b'a ye, sin min falen don den na. رزقا للعباد. K'o kɛ garijɛgɛ ye jɔnw ye. وأحيينا به بلدة ميتا. An ye dugu falen ni ji ye, sanji in ye, dugu min jalen kun dɔn. كذلك الخروج. Wa bɔli bɛ ten nɔ dɛ. Fɛnkisɛw jalen, u sulama don. Ni sumaya dara ka ban, u bɛ falen. Wa n'a fana kɛra su ye, awa, ni buru fiyɛra, a fana bɛ falen o cogo in de la dɛ. كذبت قبلهم قوم نوح. Nuhu ka mɔgɔ ye nakalili kɛ ka kɔn makanka ninnu ye dɛ. وأصحاب الرس. Awa, kɔlɔn donkɛw, n'o ye Suwayibu ka mɔgɔw ye, mun tun bɛ kɔlɔn bato, olu fana ye nakalili kɛ ka cidenw nkalontigiya. وثمود. Ani Samudakaw. وعاد. Adakaw ye cidenw nkalontigiya. وفرعون. Firawuna yɛrɛ ye cidenw nkalontigiya. وإخوان لوط. Lutu yɛrɛ balimaw fana, u ye Lutu nkalontigiya. وأصحاب الأيكة. Ani gɛlɛtu donkɛw, Suwayibu ka mɔgɔ de y'olu ye. Sabu olu tun ye gurupu saba ye. Dɔw tun bɛ awa zimini tu, u tun b'o de bato. Han, dɔw tun bɛ yen, olu bɛ kɔlɔn de bato. Dɔw fana, olu tun ye julaw ye, sanni fɛɛrɛ ka nagasi kɛ sumani na, olu fana ka baara kun y'o ye. وقوم تبع. Ani Tubayi ka mɔgɔw, n'o ye Tubayi fɔlɔ ye, Yamani masakɛw, olu fana u ye cidenw nkalontigɛ dɛ. كل كذب الرسل. Ninnu bɛɛ kelen kelen ye cidenw nkalontigɛ. فحق وعيد. Ne ka kɔnkɔmada wajibira n'u ye dɛ. Halakili ye ninnu bɛɛ halaki dɛ, halakili ye ninnu bɛɛ ta. أفعينا بالخلق الأول. Ala ko: yala anw dɛsɛra danni fɔlɔ la wa? N'olu ko n'u kɛra bɔgɔ ye k'an tɛ se k'o dilan, yala an dɛsɛra fɔlɔ la dɛ? An ma dɛsɛ danni fɔlɔ la, an bɛ dɛsɛ filanan na cogo di? بل هم في لبس من خلق O bila, olu kɔni bɛ ɲami de la kabini danni na, danni kura, danni kura in kɔni, a ko ɲaminen dɔw bolo. ولقد خلقنا الإنسان. Ɲɛ la, an ye hadamaden dan. ونعلم ما توسوس به نفسه. An bɛ fɛn dɔn ani bɛ waswasi ni fɛn min ye dɛ. Hadamaden ni bɛ miiri fɛn fɛn la, han, i bɛ miiri fɛn fɛn la i kɔnɔ, n'i ma kuma n'a ye, Ala b'o dɔn. Kuma tɛ ni kuma n'a ye, kuma tɛ ni ya baara kɛ. ونحن أقرب إليه من حبل Anw de ka الوريد. surun hadamaden na ka tɛmɛ juru dusukun n'a ta juru kan dɛ. Dusukun n'a ta juru, n'olu farala ɲɔgɔn na dɔrɔn, i bɛ sa. Dusukun dulonnen bɛ juru min na, a n'o tɛ se ka fara ɲɔgɔn na dɛ. Ni a n'o ye ɲɔgɔn bila dɔrɔn, dusukun juru tigɛra dɔrɔn, n'i ka sa, o bɛɛ ye kelen. Ɔ, dusukun n'a ka juru, a ta juru tɛ se ka yɔrɔ janya ɲɔgɔn na. Ala fana n'a ka jɔn tɛ se ka yɔrɔ janya ɲɔgɔn na. Ala ko ale ka surun i la ka tɛmɛ o kan dɛ. إذ يتلقى المتلقيان. Tuma tafe bɛnɲɛya, bɛnɲɔgɔnba fila n'u bɛ ɲɔgɔn kunbɛn. Adamaden fɛn fɛn bɛ yen nɔ, i b'a sɔrɔ malika fila bɛ ɲɔgɔn kunbɛn i la, awa, su ni tile. عن اليمين. Kiniyan fan fɛ. وعن الشمال. Ani numanyan fan fɛ, sigibaa bɛ yen nɔ dɛ. Malika dɔ sigilen bɛ kini na, dɔ sigilen bɛ numan na. O ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen, kabini i nana diɲɛ na fo k'i ta. Malika seegin, o de bɛ tɔgɔ la. Naani bɛ tile fɛ, naani bɛ si fɛ. U bɛ ɲɔgɔn falen lasara sali ani fajiri sali. Fajiri fɛ, tilefɛtaw bɛ na, sufɛtaw bɛ jigin yɛlɛ. Lasara fɛ, sufɛtaw bɛ jigin, tilefɛtaw fana bɛ yɛlɛ. U bɛ baara falen ɲɔgɔn na. Malika seegin, naani naani, o de b'i nɔfɛ sanga ni waati bɛɛ. Min b'i ɲɛfɛ, o b'i kɔlɔsi. Juguman foyi tɛ se k'i sɔrɔ fo Ala ye min latigɛ o ye. Ni latigɛ kɔni bɛ na, o tɛ se ka don i n'o cɛ, n'o tɛ foyi t'i sɔrɔ. Min b'i kɔfɛ, o fana b'i kɔlɔsi, foyi tɛ se k'i sɔrɔ fo Ala ye min latigɛ i ma. Min b'i kini na, o b'i ka ɲumanw sɛbɛn. Min b'i numan na, o b'i ka juguman sɛbɛn. Mɛ min bɛ kini na, n'o ye ɲuman sɛbɛnna ye, fanga b'o de la numan in ka fana. N'i ye ɲuman kɛ dɔrɔn, kini na ta b'a sɛbɛn 10. Nka n'i ye juguman kɛ dɔrɔn, ni jugumankɛla ka b'a sɛbɛn, ɲumankɛla b'a fɔ i jɔ fɔlɔ, yala b'a safurulayi fɔ, i b'a dɔn. N'i mɛnna n'i ma safurulayi fɔ, wara a bɛ ɲamana dama b'a sɛbɛn, a b'a sɛbɛn 1, juguman 1 a b'a sɛbɛn 1. N'i y'a safurulayi fɔ, i tubira, a b'a fɔ a k'a baara, a b'a baara ka bɔ yen. O la ni malika 4, o b'i nɔfɛ tile fɛ, o b'i nɔfɛ su fɛ. A bɛ ka 2 in de kɔfɔ. Awa, ko sigiba bɛ kini na, sigiba bɛ numan na. Kini na ta, o bɛ ɲuman sɛbɛn, min bɛ numan na, o bɛ juguman sɛbɛn. Ma yalfizu min qawlin. Hadamaden tɛ kɛrɛni kɛ kabini kumakan si la. Illa ladayhi raqibun atid. F'a k'a sɔrɔ kɔlɔsibaa bɛ i fɛ yen, kɔlɔsibaa min ka kɔlɔsili ka gɛlɛn dɛ, n'o ye malika ye. Kuma kuma n'a bɛ bɔ i da la, n'i b'a kɛrun ka bɔ, a jateminɛ dɛ, n'a bɔra dɔrɔn, malika dɔ bɛ i kɛrɛfɛ min bɛ k'a sɛbɛn. A ka kɔlɔsili ka gɛlɛn dɛ, a tɛ ɲinɛ hali kelen kɔ. Fɛn fɛn bɔra i da la ni ɲuman dɔ, ɲumankɛla b'a sɛbɛn. Fɛn fɛn bɔra i da la ni juguman dɔ, jugumankɛla b'a sɛbɛn. O la i janto i yɛrɛ la dɛ. Wala dɔw ko fo a k'a sɔrɔ raqibu ni atidu b'i fɛ, ka raqibu yɛrɛ kɛ malika yɛrɛ tɔgɔ ye. Raqibu ni atid, n'i bɛ kuma kuma fɔ i da la, i k'a dɔn k'a fɔ raqibu b'i ye, atidu yɛrɛ bɛ yen. Min bɛ ɲuman sɛbɛn a b'i ye, min bɛ juguman sɛbɛn a b'i yen nɔ. I janto la dɛ. O la i bɛ kuma kuma lajɛ fɔlɔ. Ni ɲuman dɔ, a fɔ. Ni ɲuman tɛ, kana fɔ dɛ, n'o tɛ n'i y'a fɔ, raqibu bɛ yen, atidu yɛrɛ bɛ yen. Wala ka raqibu n'a atidu kɛ f'a k'a sɔrɔ kɔlɔsibaa b'i fɛ min ka kɔlɔsi ka gɛlɛn. Wajaat sakratul mawti bil haqq. Hadamaden ni kɔni bɛ to nin na dɛ, hadamaden bɛ to ni Ala ko sɔsɔ in de la, ni lahara ko sɔsɔ in de la. Tiɲɛ tɛ, tiɲɛ don, tiɲɛ tɛ, tiɲɛ don. I bɛ to nin de la fo ni saya bɛ na dɛ. Ala ko saya sakaro o kɔni nana ni tiɲɛ de dɛ. Saya baaraw kɔni n'olu nana kaban, nkalon t'o la dɛ. Karisa sara, a labanna ka wuli, tiɲɛ t'a la dɛ, a kun ma sa dɛ. Mɔgɔw kɔni bɛ se ka fili u ka jateminɛw na, ani mɔgɔ dɔw da ka teli. N'u ye banabaatɔ ye cogo dɔ la ka ban, e b'a fɔ a banna o, nin t'a la tugun, aw ɲɛ t'a la wa, nin t'a la tugun, fosi tɛ nin na tugun. Ni da teliman dɔ mana fɔ ka ban, awa mɔgɔ bɛ se ka mankan wuli, awa bɛ se ka a tigi sanga ci, ko karisa k'a fatura koyi. Ni mɔgɔ nana, o bɛ laban k'a fɔ k'a wulila dɛ, a fatura, a wulila, o bɛ kɛ cogo di? A ye min fɔ, o de tɛ tiɲɛ ye. Saya ye fɛn kelen de ye, n'a kɛra dɔrɔn a tɛ wuli tugun fo lahara dɔ. Maa tɛ sa yan nɔ ka tila ka wuli yan tugun, o banna. I sara dɔrɔn, i taara dɛ. O la Ala ko saya kɔni baaraw bɛ na, saya kɛcogo bɛ na ni tiɲɛ de ye dɛ. Zalika ma kunta minhu tahid. O de ye fɛn ye i tun b'a la k'i yɛrɛ kɔlɔsi min na dɛ. Adamaden b'a yɛrɛ kɔlɔsi saya de la. Adamaden hadamaden a tɛ saya fɛ. N'i banana, a ye taa dɔgɔtɔrɔ nɔfɛ, a ye taa dɔgɔtɔrɔ nɔfɛ. N'a ma taa dɔgɔtɔrɔ nɔfɛ, bi sa dɛ. N'a ma taa dɔgɔtɔrɔ nɔfɛ, bi sa dɛ. Dɔgɔtɔrɔ bɛ se k'i bali saya de la. Dɔgɔtɔrɔ bɛna fura d'i ma, o ye fɛn ye Ala sɔnna n'o ye, furakɛli Ala sɔnna n'a ye, ale ta ye ka fura d'i ma, nka a tɛ se k'i bali saya la dɛ. Dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ tɛ sa dɛ. I ka segin a mana kɛ ko n'an ma taa dɔgɔtɔrɔ fɛ ko n bɛ sa, an bɛ to yen, an tɛ taa n'i ye tugun. Tant que n'i bɛ sa, n'anw y'a dɔn k'i bɛ sa, an bɛ taa n'i ye dɔgɔtɔrɔ yɔrɔ la mun na? An tɛ taa n'i ye dɔgɔtɔrɔ fɛ ko i ka kisi saya ma dɛ. Dimi b'i kan, fura ni dimi mana ɲɔgɔn sɔrɔ, Ala ye fura in kɛ sababu ye a bɛ dimi in kɔrɔta. Fura bɛ komi dumuni, ni kɔngɔ b'i la, i bɛna dumuni kɛ, a bɛ kɔngɔ in tɔɔrɔ ta ka b'i kan. Ni minɔgɔ b'i la, n'i ye ji min, a bɛ minɔgɔ in dimi ta ka b'i kan. Fura fana, n'i y'a ta, a bɛ dimi ta ka b'i kan. Nka a kɔrɔ tɛ k'a fɔ fura in yɛrɛ de bɛ kɛnɛyali kɛ, wala fura in yɛrɛ de b'i kisi saya ma. O tɛ dɛ. N'i kɔni ko n'i yɛrɛ y'a dɔn k'i bɛ sa ka ban, an tɛ taa n'i ye dɔgɔtɔrɔ yɔrɔ la tuguni dɛ, sabu dɔgɔtɔrɔ jɔyɔrɔ t'o la. Ni dɔgɔtɔrɔ ye a ka saabu kɛ, nka a yɛrɛ bɛ laban ka banabaatɔ dɔw labila. Fura tɛ fɛn ɲɛ nin na tugun koyi. A ye Ala minɛ, a ka taa segin a ka dɔw makɔnɔ. N'o fɔra banabaatɔ la, a ye fura ɲini k'a k'a la tugun, o t'o la o. N'a y'a dɔn min kɔni bɛ sa, fura tɛ dɔw la dɛ, sabu fura jɔyɔrɔ t'o la. O la Ala ko ko saya kɔni sakaro bɛ na ni tiɲɛ de. O de kun ye fɛn ye i tun b'a la k'i yɛrɛ kɔlɔsi min na. Hadamaden, hali kunkolodimi y'i sɔrɔ, ko fura, fɛn fɛn ko fura, i b'i yɛrɛ kɔlɔsi mun kosɔn? E fɛ bana mana na dɔrɔn, saya de bɛ o nɔfɛ. Bana dun ni saya tɛ ɲɔgɔn sira la. Saya ye don se de. Maa kɛnɛman bɛ sa k'a sɔrɔ bana t'a la, maa kɛnɛman bɛ sa, o ka ca. Bana mɔgɔ y'o de kɛ saya adressé. O la maa si tɛ saya fɛ, bɛɛ b'i kɔlɔsi a la. N'a fɔra nin bɛ mɔgɔ faga, e mɔgɔ tɛ s'a ma dɛ. N'a fɔra nin ye pɔsɔni de ye, maa si tɛ s'a ma. O la Ala ko wa i tun bɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi min na dɛ, wa o de filɛ ka na nin ye. Ɔ, n'ale dun nana, a bɛ na ni tiɲɛ de ye dɛ. Wa fiyɛli bɛ kɛ buru kɔnɔ. O de filɛ layidu dɔ ɲɛ. Saya in kɔfɛ, buru fiyɛ bɛna kɛ, bɛɛ lajɛlen bɛ kunu. O de filɛ layidu dɔ ɲɛ, o de filɛ lahara dɔ ɲɛ dɛ. Ni kelen kelen bɛɛ bɛ na k'a sɔrɔ samaba b'a ye ani seere. Ni kelen kelen bɛɛ bɛ na. A fɔra sisan nɔ k'a fɔ malika fila o b'i nɔfɛ, min b'i kini na o b'i ka ɲuman sɛbɛn, min b'i numan na o b'i ka juguman sɛbɛn. Wa olu de b'i minɛ lahara don na fana k'i sama ka na n'i ye, ka n'i jɔ Ala ɲɛkɔrɔla la. I kun ye nin ka baaraw de, anw de kipe nin ka baaraw la. Wa an ye min sɛbɛn, o filɛ nin ye, a yɛrɛ filɛ nin ye. Malika fila min b'i nɔfɛ dɛ sɛbɛnni na, wa lahara don na o b'i fofo ka na n'i ye dɛ, ka n'i jɔ Ala ɲɛkɔrɔ la. O ka baara, o bɛna o ka baara présenté. Ala ko tiɲɛ yɛrɛ la, e tun bɛ fili la ka bɔ nin na dɛ. I hakili kun tɛ nin na k'i to diɲɛ na k'a fɔ i bɛna jɔ Ala ɲɛkɔrɔla la, i ka baaraw bɛna présenté. I ko ɲinɛnen don nin kɔ dɛ, n'o tɛ n'i hakili bɛ nin fɛ, i b'a ɲɛsigi. I bɛ ɲuman kɛ ka o don sigi ɲɛsigi dɛ. Wa Ala ko an y'i ka ɲɛ datugulan, an y'o kɔrɔta ka b'i la. Fɛn min birilen tun b'i ɲɛna dɛ, bi min bɛ yan nɔ n'i kun t'o dɔn, wa bi o bɔra ɲɛna sa dɛ, i y'a bɛɛ ye. Bi kɔni i ka yeli o ka di dɛ, i ka yeli ɲɛ o ka di kosɛbɛ. Foyi fɛn fɛn dogolen tun b'i la diɲɛ na, a bɛɛ lankelemalen ye yan nɔ. A tɔɲɔ b'a fɔ, wa nin de filɛ fɛn ye min bɛ ne yɔrɔ la, labɛn fɛn ye dɛ. Ne ye fɛn min labɛn a ka dossier la, a ka baara la, o de filɛ nin ye. A la malika in min tun bɛ kipelen don i ka kibaruyaw sɛbɛnni na, a bɛ i ka dossier présenté Ala la. Wa min bɛ ne fɛ labɛn fɛn na, a ye fɛn fɛn kɛ, n y'a bɛɛ sɛbɛn. A ye fɛn fɛn fɔ, n y'a bɛɛ sɛbɛn. A bɛɛ labɛnnen bɛ nin gafe in kɔnɔ, wa a filɛ nin ye a la. Ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sa, awa a b'i cɛ ko malika ninnu ye nkalon d'ale la. Juguman sɛbɛnba in kɔni ko ye nkalon de d'ale la, ko nin bɛɛ t'ale nɔ ye. Nin bɛɛ t'e nɔ ye. Ni sɔsɔli kɛ ko ale nɔ tɛ, a bɛ gɛn k'a jɔ a la. A yɛrɛ senfɔnw, a bolo, a senw, a ɲɛw, a tulo, a kɔnɔbaraw, hali a ka kulusijala, min ye min kɛ, bɛɛ b'a ɲɛfɔ. A kɛra dugukolo min ɲɛna, o b'a bɛɛ télévisé k'a bɛɛ jira. Baara banna. O la Ala b'a fɔ e ko cogo di? E k'i nɔ tɛ, i yɛrɛ y'i filɛ ka kuma nin ye, i yɛrɛ senfɔnw. B'a fɔ ne tun bɛ sɔsɔli kɛ walasa an ka porokoto de. Ne b'a deli o la diɲɛ na, n'a ye baara jugu min kɛ, n'a y'a nɛngɛlɛya ni dagɛlɛya kɛ dɔrɔn, o b'a fɔ k'a bɛ sɔrɔ a nɔ tɛ koyi, o b'a bila. A deli o de la, o de la a bɛ taa o dagɛlɛya in kɛ Ala yɔrɔ la. Ala don n bɛ fɛn bɛɛ de bɛ kuma Ala fɛ. Ɲɛ ye min filɛ, ɲɛ b'a ɲɛfɔ. Tulo ye min mɛn, a b'a fɔ. Kɔnɔbara ye min dun, a b'a fɔ. Sen tamana ka taa yɔrɔ min na, a b'a fɔ. Tɛgɛ sera min ma, a b'a fɔ. Bɛɛ b'i ta ɲɛfɔ. Aa, o la hadamaden bɛ se ka jɔnni ka Ala fɔ. Ala tɛ maa si minɛ lahara don na k'i bila ka taa tasuma na f'i ka jɔnni ka Ala de fɔ. Aa, n'i yɛrɛ jɔra la jɔnni ko Ala ɲɛ dɔn ne nɔ dɔn, ɔ n'i jɔr'o la tuma min na, a banna. O la Ala bɛ sɔrɔ k'a fɔ malikaw ma ko a y'a minɛ, aa, a y'a minɛ, khuduhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Aa, n'o tɛ k'a fɔ k'i minɛ k'a sɔrɔ i ma jɔ a la ka sɔsɔli tɔ to i da kɔnɔ, ayi, foyi tɛ k'i la fɔlɔ dɛ, fo a ka jɔ i la dɛ. I yɛrɛ k'a fɔ jɔnni ko Ala, awa, ne nɔ dɔ koyi, a bɛɛ ye ne nɔ ye. Ɔ, Ala ko i yɛrɛ ko ten, a banna. O la n'o kɛra sa, mun de bɛ fɔ? ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. Ala b'a fɔ o rɔ, a ye maa bɛɛ fili jahanama kɔnɔ, maa min kɛra fisiringale ye, n'a kɛra maa kana gɛlɛn ye. O la malika fila min kun kupelen don i ka sɛbɛnni na, ɛɛ, Ala bɛ se k'a fɔ a y'a ka baara tɔ dafa. Olu de y'a minɛ ka na n'a ye ka na lajɔ Ala kɔrɔ k'a ka baara présenté. Kiiri tigɛra, a jɔra a la. Ala b'a fɔ sisan nɔ, a y'a ka baara tɔ dafa wa a y'a ta a k'a fili jahanama kɔnɔ. A ye maa maa kelen kelen bɛɛ fili jahanama kɔnɔ, maa min kɛra fisiringale ye, n'a kɛra maa kana gɛlɛn ye. مناع للخير. Kumandiya b'a kun dɔ hɛrɛ ye dɛ, a kun tɛ hɛrɛ, a tɛ hɛrɛ di maa ma. Jaga a t'a di, Ala ye fɛn minnu wajibiya kan, a t'a di. معتد مريب. Yadante kun dɔ, siga b'a kun dɔ, a sigalen kun bɛ lahara ko la dɛ. Fɛn fɛn fɔra a ye diɲɛ na k'o bɛ kɛ lahara, a ma da o si la. Saya kɔfɛ kibaruya fɔra a ye, a ma da a la dɛ. الذي جعل مع الله إلها N آخر. kan bɛ maa de ma, maa min ye batufɛn wɛrɛ kɛ ka fara Ala kan. فألقياه في العذاب الشديد. Wa a y'a kɛro jangata kɔnɔ, jangata gɛlɛn, jangata juguman. Ala k'an kisi a ma. قال قرينه. A tɔɲan b'a fɔ sa, ani a tɔɲan jugu ye. ربنا. N tigi Ala. ما أطغيته. A, ne ma fili dɛ. Tɔɲan jugu min kun b'a la adamaden na wala jinɛ na, a n'o kun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni awa ko kɛra tan na, o b'a fɔ ko wa e ni maa min jɛlen bɛ jugumankɛ la, o min nana i ɲɛna k'i fili tasuma na, k'o fili tasuma na, e yɛrɛ t'a dɔn ko turu bɛ s'i ma dɛ. Han, e kuma na, i ma kuma o, i y'a dɔn turu kɔni bɛ s'i ma sa. Han, a tɔɲan jugu b'a fɔ sa, n tigi Ala, ne ma fili dɛ. ولكن كان في ضلال بعيد. Nka a yɛrɛ de tun bɛ fili la, fili min yɔrɔ ka jan tiɲɛ na. قال لا تختصموا لدي. Ee, Ala b'a fɔ a kana kɛlɛ ne fɛ yan nɔ, mankan ti yan nɔ. Ale ko e dɔ, e ko ale dɔ, ɔ a kana kɛlɛ, kɛlɛ ti, kɛlɛ banna yan nɔ kɔni ye kiiri tigɛ yɔrɔ de, kɛlɛ ti yan nɔ dɛ. وقد قدمت إليكم بالوعيد. Ne dun kun ye kɔngɔmadali kana ka taa aw ma dɛ. Ne kun ye kanali kɛ ka taa aw ma ni kɔngɔmadali ye. N dun ye bagabagali kɛ aw ye. A a y'a to, a y'a to, n'a ma sɔn k'a to, a tɔ n'a kɔrɔ bi a b'a cɛ dɛ. Kuma t'a la. Han, ne ye kankari da aw ye ka kɔn bi ɲɛ dɛ. ما يبدل القول لدي. Kuma tɛ falen ne Ala fɛ yan nɔ. وما أنا بظلام للعبيد. Ne tɛ tɔɲɔnikɛla ye jɔnw ye dɛ. Min fɔra o don dɔrɔn, ɲuman kɛ, i bɛ sara ni alijana ye. N'i ye juguman kɛ, i bɛ sara ni tasuma ye. Wa kuma tɛ falen, wa kuma kelen don. N'i nana ni ɲuman ye, alijana; n'i nana ni juguman ye, tasuma. Wa kuma tɛ falen yan nɔ. Ah, kuma wɛrɛ ti yan. I nana ni mun ye? Ɲuman, alijana. I nana ni mun ye? Juguman, tasuma. Ah, a ye ne bila a la dɛ, nin de ye ne bila a la. Ne m'i bila a la, a diyara i yɛrɛ de, i yɛrɛ de k'i b'a kɛ. Ɛ, Ala b'a fɔ mankan ti yan nɔ. O kuma tɛmɛna, o kun ye diɲɛ de ye. Ɲɔgɔn sɔsɔ ti yan nɔ, a y'o dabila. I nana baara sugu ye, sara ye baara suguya de. Aljaza, aljazaawu min jinsil amal, baara façon sara ye o de ye. I nana ni mun ye? Ɲuman wa? Ayi, ne ma na ni ɲuman ye, nka nin de ye ne bila a la. O ye bila a la, o tɛ lajɛ yan nɔ. A bɛɛ fɔr'i ye o, kabini i mana diɲɛ na, kabini i bɛ diɲɛ kɔnɔ, a bɛɛ fɔr'i ye kabini i mana lahara k'a fɔ kana juguman kɛ dɛ. Maa y'i bila a la o, i yɛrɛ bila a la o, kana kɛ. N'i y'a kɛ, n'i nana n'a ye, tasuma don. Wa Ala ko kuma b'a la, kɔnkɔmada kɛr'i ye ka kɔn diɲɛ na. يوم نقول لجهنم. Don min na n'an b'a fɔ jahanama ma. هل امتلأت. Yala i fara wa? وتقول هل من مزيد. Jahanama b'a fɔ yala farankali bɛ yen wa? Farankala bɛ yen, sabu Ala kalikan de ye k'a bɛ alijana fa, a bɛ tasuma fa. Bon, Ala dun ye alijana dilan cogo min na, mɔgɔ o mɔgɔ nana diɲɛ na, hadamaden na, jinɛ na, a ye bɛɛ ka alijana so dilan k'a bila yen. Diɲɛ bɛɛ, maa ɲuman fara maa jugu kan, bɛɛ ka alijana so dilanlen don k'a bila alijana kɔnɔ. Mɔgɔ mɔgɔ nana diɲɛ na, hadamaden na, jinɛ na, a bɛɛ ka so dilanlen don k'a bila jahanama kɔnɔ. Bɛɛ ka jahanama so bɛ yen, bɛɛ ka alijana so bɛ yen. Bon, sisan nɔ, n'i ye min baara kɛ, i bɛ taa dɔw la. So b'i bolo alijana kɔnɔ, so b'i bolo tasuma na. Bon, Ala dun kalila fana k'a bɛ alijana fa, k'a bɛ tasuma fa. O bɛ fa cogo di? Ala dun kalikan don, a k'o bɛ kɛ dɛ. Ɔ, ni mɔgɔ tilala sisan nɔ, dɔw nana ɲuman kɛ, dɔw ye juguman kɛ. Bon, mun ye ɲuman kɛ, olu ka alijana so bɛ fara alijanadenw ta kan. Mun ye juguman kɛ, olu ka tasuma so bɛ fara tasuma sokɔrɔmɔgɔw kan. Bon, wala lahara don ye yomu tagabun, ɲɔgɔn kiri don. Ni hɛrɛba ye e pɛrɛdilaw la, o de farala maa kan k'o ta o ka juguman, o ka tasuma so fara e kun. Nin ye pɛrɛdu belebeleba ye dɛ. Aa, ni hɛrɛba ye e pɛrɛdila o bɛɛ la, o farala maa wɛrɛ kun, o fana ka juguman so o farala e kan. Mɔgɔ min bɛ alijana kɔnɔ, i bɛ alijana so fila, i pɛrɛdilen alijana so fila. Alijana so kelen dun bɛ komi kabakolo 7 n'i y'o fɛnsɛ. Wala ciden ko sɔsɔ, maa min pɛrɛdila alijana, maa min ka du degunnen don, a kɔrɔlen don ka tɛmɛ alijana den bɛɛ kan dɛ, o de ye nin diɲɛ ɲɔgɔn 10, o bɛ maa min bolo lahara don. An bɛ diɲɛ min kɔnɔ nin, n'an ma dan sɔrɔ a la, ha, i b'a boli ka taa ka t'i jɔ k'a tɔ lajɛ ɲɛfɛ. I bɛ pan ka taa ka taa, ɛri joli bɛ sanfɛ, i bɛ t'i cun, i b'a tɔ lajɛ ɲɛfɛ. Nin dugukolo in yɛrɛ, an ma dan yara. Ha, n'an y'a fɔ cogo cogo ko dan b'a la, an ma dan, anw ma dan yara dɛ. Ha, n bɛ babaw tigɛ, nka baba dɔw ba babaw ba ba dɔw fanw bɛ yen, maa tɛ se ka se yen dɛ hali bi. Ha, kɔgɔji a fan dɔ bɛ yen, maa tɛ se ka se yen hali bi. Wa Ala ye danfɛnw fɔ an ye fana, hadamadenw dɔ komi an cogo, i n'a fɔ yajuju ni majuju, bɛɛ bɛ dugukolo de la, an m'u ye, o dun bɛ yen fana. Hadamaden ka kodɔn bonyana, u bɛ ɲinini na hali bi, nka mun fɔra a bɛɛ ma ye fɔlɔ dɛ. N'o tɛ, ni hadamadenw yɛrɛ ye ɲininka, olu b'a fɔ a ye ko dugukolo kɔni bɛɛ yɛrɛ, fo ni dugukolo wɛrɛ dɔ dɛ, ko n'o tɛ nin dugukolo in kɔni k'o bɛɛ yɛrɛ. Han, u bɛ se ka balɔnin dɔ dɛsɛ i ɲɛkɔrɔ, han, balɔnin nunja dɔ b'o dɛsɛ i ɲɛkɔrɔ, ko diɲɛ bɛɛ filɛ nin ye, kɔntinɛ 5 don. Aa, a banna, nin tɛ diɲɛ bɛɛ dɛ. Aa, a tɔ bɛ yen, nka hali n'a kɛra kɔntinɛ 5 in yɛrɛ dɛ, o ɲɔgɔn kelen, maa kelen ka alijana so o tɛ dɛ, o yɛrɛ ɲɔgɔn 10, o ye kolokolo ye, o dun ye a bɛɛ la fantan de, min ma bɛrɛ sɔrɔ alijana na. Aa, Ala k'an garijɛgɛ la. Wa uzlifatil jannatu. Bon, Ala ko ko a bɛ alijana fa, a bɛ tasuma fa. Bon, de tasumadenw ka alijana so farala alijanadenw kan, awa o bɛɛ tɛ hali bi o tɛ alijana fa. Ala bɛ tila ka danfɛn kuraw de dan k'olu don alijana tɔ la. O tasuma fana, gurupu fɛn fɛn bɛna ka na yɛlɛma tasuma kɔnɔ, Ala b'a fɔ yala i fara wa? Tasuma b'a fɔ ko yala farankalan bɛ yen wa? Sabu tasuma, n'i bɛ ka a jɛni fɛn dɔ a la, a bɛ bugun ka taa fɛ. Tasuma b'a la k'a minɛ, n'a bɛ minɛ ni dɔgɔ ye, n'i ye dɔgɔ yɛlɛma na, a bɛ caya de wa, a bɛ dɔgɔya de? A bɛ fɛrɛ ka taa fɛ. A bɛ ka mɛnɛ ni min ye, tant que n'i bɛ k'o don a la, a bɛ fɛrɛ ka taa fɛ. O la, kuma o kuma n'i nana gurupu dɔ yɛlɛma kɔnɔ, n'a jahanama ɲininkara i fara wa, b'a fɔ yala farankalan bɛ yen wa, pilasi bɛ yan. O la ciden ko sallallahu alaihi wa sallam ko tasuma tɛ fa fo Ala ka sɛntinta digi a kan. N'Ala y'a sɛntinta digi a la, a bɛ ɲugu ka don ɲɔgɔn na, a bɛ sɔrɔ k'a fɔ qat qat, nin wasara, nin wasara. Nka Ala ka sɛntinta fɔli, o ye Ala mankutu de ye. I b'i da a la komi ciden y'a fɔ cogo min na. Ciden ko Ala ka sɛntinta, i fana b'a fɔ Ala ka sɛntinta. Nka a bɛ cogo di? A tɛ laysa kamislihi shay, foyi tɛ komi Ala. Ala sen ni danfɛn sen tɛ kelen ye. E ta ye i t'a ɲɛɲini a sen bɛ cogo di? Ayi, o tɛ ma dara dɔrɔn ko sen b'a la. Ala mankutu fɛn fɛn fɔra, a bɛɛ i b'a latɛmɛ komi a nana cogo min na. A fɔra Ala ɲɛda, n'a fɔ Ala ɲɛda, n'a fɔra Ala tɛgɛ, n'a fɔ Ala tɛgɛ. Nka a bɛ cogo di? I t'o ɲɛɲini. Tu'minu bihi kama jaa, i bɛ dara nana cogo min na. Ala y'a fɔ cogo min na, dara tɛ. Ciden y'a fɔ cogo min na, dara tɛ. I kana fɔ sen tɛ Ala la dɛ. Ɛ, e de b'a dɔn wa? Ciden de b'a dɔn. Han, i kana fɔ ɲɛda tɛ Ala la dɛ. E de b'a dɔn wa? Ala de yɛrɛ de b'a dɔn. I kana fɔ tɛgɛ tɛ Ala la dɛ. I n'a fɔ tawhidi ashariya mɔgɔw, olu awa ka hakilila de y'o ye. Wa o fana de ɲɔ ɲalen don an fɛ tilebin na. Han, ka Ala mankutu bɛɛ gɛn ka mankutu damadɔ olu de sabati. Han, mankutu damadɔ, han, mankutu 20 k'o tɔmɔ ko o dɔrɔn de ye Ala mankutu ye, o dɔrɔn de bɛ Ala la. Wara Ala ye tɔ ye, Ala ye tɔ fɛn fɛn fɔ k'o si tɛ Ala la, ko sabu olu bɛ hadamaden na. Ɛ, a bɛ hadamaden na. Ɔ, Ala ta ni hadamaden ta ye kelen ye de. Ha, hali danfɛnw yɛrɛ, u ka fɛnw ɲɛ kelen ye de. Danfɛnw sen, u senw ɲɛ kelen ye wa? Danfɛnw ɲɛdaw ye kelen ye wa? O tɛ kuma ye. O Ala ka foyi ni danfɛn ta tɛ kelen ye. E kɔni ka da la k'a b'a la. Wara ciden ko hadisa la sallallahu alaihi wasallam ko jahanama tɛ fa fo Ala ka sen den ta digi a la, a bɛ sɔrɔ k'a fɔ qat qat, nin wasara, nin wasara. وأزلفت الجنة. Aljanna bɛ surunya. للمتقين. Ala ye siran jɔn ɲɛ. غير بعيد. O tɛ hali yɔrɔ jan na. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. Nin de ye fɛn ye a tun bɛ layidu min na, o bɛ sagiba bɛ ye min kun ye yɛrɛ tangana dɛ. Maa min tubira ka taa Ala ma ka yɛrɛ kɔlɔsi, Ala tɛna mako la wa arijana bɛ o bɛɛ lajɛlen ye dɛ. من خشي الرحمن. Ni maa min siranna hinɛ masa ye. بالغيب. Tunga na. وجاء بقلب منيب. Ka na ni dusukun ye, dusukun min ye sagibaa ye. ادخلوها. Bɛ fɔ olu ma a ye don arijana in na بسلام. ni kisi ye, foyi t'aw sɔrɔ, a ye don arijana kɔnɔ. ذلك يوم O الخلود. de filɛ don min dɔn ye, Ala k'o k'an ye. لهم ما يشاءون فيها. Fɛn bɛɛ lajɛlen b'u ye arijana in kɔnɔ, fɛn fɛn ka d'u ye. ولدينا مزيد. Farankali yɛrɛ bɛ an fɛ k'o fara u kan dɛ. Arijana a donnen kɔ arijana kɔnɔ, an bɛ tila ka farankali kɛ aw ye. O farankali ye mun ye? O ye Ala yɛrɛ yeli ye. Arijanadenw, u bɛ Ala yɛrɛ ye, sabu n'Ala ye arijanadenw don arijana kɔnɔ, a b'u ɲininka ko yala mun ka d'a ye n k'o k'aw ye tugun? Ɛ, b'a fɔ Ala, i m'an ɲɛdaw jɛya, i m'an kisi tasuma ma k'an don alijana na, e mun tora? Foyi ma to. Aa, Ala b'a yɛrɛ jira o la. Aa, o sewa o ka bon hali alijana dɔɔni ye. Ala bɛ tila k'a f'u ye: n bɛ n ka diɲɛ daga aw ye, n tɛ funu aw ma tugun abada. Aa, o don alijanadenw bɛ sewa, sewa bɛɛ dan na. Aa, sabu ɛ, i donnen kɔ n'a k'i ka bɔ don, i ban b'a la wa? Han, nka a b'u garanti k'a fɔ n bɛ n ka diɲɛ n b'o daga aw ye, n tɛ dimi aw ma tugun abada. Diɲɛ de ka di, diɲɛ de. Diɲɛ in ani alijana ani Ala yɛrɛ yeli ni wala ni mazidun, o de filɛ Ala yeli ye. Nka a bɛ tila k'a ka diɲɛ fana, a b'o daga u ye. وكم أهلكنا قبلهم من قرن. Wala ko awa waatilamɔgɔ ka ca n'an y'o halaki ka kɔn olu ye dɛ. هم أشد منهم بطشا. Olu de kuma gɛlɛn awa sɛmɛni fanga na ka tɛmɛ olu kan dɛ. Makanka minnu bɛ ka makan, kafiru minnu bɛ ka ciden kɛlɛ ka silamɛya kɛlɛ sisan, kafiru minnu bɛ ka awa silamɛya kɛlɛ ka diinɛ kɛlɛ, o k'a dɔn k'a fɔ kafiru tɛmɛna o ɲɛfɛ, olu ka fanga kun ka girin ka tɛmɛ olu kan dɛ. فنقبوا في البلاد. Olu ye tiɲɛni kɛ dugu la. هل من محيص. Yala kisi yɔrɔ sɔrɔla wa? U ma kisi yɔrɔ sɔrɔ dɛ. Halakili nana min kɛ, o bɛɛ halakila. Ɔ, fangaba tun b'olu de la, o kun ka ca. Ɔ, sisan maa don fanga t'i la, han, wa olu ma kisi dɛ. إن في ذلك لذكرى. I k'a dɔn hakili jigi b'o la. لمن كان له قلب. Mɔgɔ ye dusukun bɛ maa min fɛ. أو ألقى السمع. Walima min y'a ka tulo lamɛnni kɛrò. وهو شهيد. K'a sɔrɔ a seerelen don dɛ. Ni kuma bɛ fɔ, i b'i ka tulo jɔ, i hakili b'a fɛ, o de bɛ nafa sɔrɔ kuma na. Nka n'e tulo jɔlen don Mankan bɛ woyo woyo i tulo la, a bɛ don ka tɛmɛ, i tɛ foyi faamuya. Wala ni kuma bɛ fɔ, tulo ni hakili de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Tulo tɛ mɛnni kɛ, hakili de bɛ mɛnni kɛ. Ɲɛ tɛ yeli kɛ, hakili de bɛ yeli kɛ. O la i bɛ hakili ni ɲɛ de kɛ ɲɔgɔn fɛ, i bɛ tulo ni hakili de jɔ ɲɔgɔn fɛ. O la kuma min bɛ fɔ, a bɛ don hakili la. ولقد خلقنا السماوات Ɲɛ yɛrɛ la, an ye sanfaraw dan والأرض ka dugukolo dan وما بينهما ani fɛn bɛɛ olu ni ɲɔgɔn في cɛ. ستة A أيام bɛɛ danna tile 6 kɔnɔ. وما مسنا من لغوب. Sɛgɛn m'an sɔrɔ dɛ. Yahudiyaw, a fɔr'u ye k'u ka juma don ta k'o de dɔgɔkun donba ye, u k'u kɛ ka bato don ye. Ko ayi, k'olu tɛ juma fɛ, k'olu bɛ sibiri ta. Ko Ala yɛrɛ ma baara kɛ sibiri don, ko Ala ye kabakolo ni dugukolo dan awa tile 6 kɔnɔna na. Danni daminɛna kari don, a tilala danni na juma don, juma wula fɛ. Danfɛn laban yɛrɛ de y'an fa Adama ye. Ko Ala taara lafiɲɛ larasi kan sibiri don na. Ala ko ka taa lafiɲɛ, i ka mɛn ka taa lafiɲɛ, o ye n'i sɛgɛnna de. Ala ko an ye kabakolo n'a kɔnɔnafɛnw dan, ka dugukolo n'a kɔnɔnafɛnw dan, fɛn fɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ k'o dan, nka sɛgɛn m'an sɔrɔ dɛ. فاصبر E ciden, ka sabali على ما يقولون fɛn kan u bɛ kuma jugu minnu fɔ. وسبح I ka tɛnɛli kɛ بحمد ربك ni mari ka tanuni ye قبل طلوع ka kɔn tile bɔli ye وقبل ani ka kɔn tile binni ye dɛ. O ye sali waatiw ye, awa farida saliw, i k'olu kɛ. ومن الليل Sufɛ fana, i ka sali, فسبح i ka Ala saniya وأدبار السجود ni dolow bin kuma, n'o ye awa fajiri sali ye. Tile bɔli ye fajiri, tile binni ye salifana ani lasara, sufɛ ta fitiri ni safo. واستمع I ka lamɛnni kɛ يوم ينادي المنادي don min na ni weledaba bɛ weleda kɛ من مكان قريب. Kabini yɔrɔ la, yɔrɔ min ka surun dɛ, n'o ye buru fiyɛ kɛ, buru fiyɛ kan, a bɛ bɔ yɔrɔ surun de la bɛɛ ye dɛ lahara don na. A buru fiyɛ kan, han, k'a fɔ e b'a mɛn ko yɔrɔ k'a mankan bɛ bɔ ka yɔrɔ jan de, yɔrɔ jan tɛ dɛ. Bɛɛ b'a mɛn ba, a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna ko a fiyɛra e ka kaburu da de la. Han, bɛɛ bɛ mankan mɛn komi a fiyɛra e de ka kaburu da, e de ka kaburu da la. Han, bɛɛ b'a mɛn kabini yɔrɔ la, yɔrɔ min ka surun. Buru fiyɛra yɛrɛ, a bɛ mun fɔ? A bɛ يوم wele da kɛ dɛ k'a fɔ aw kɔlɔkɔrɔw senfɔn tigɛtigɛlen, Ala b'aw ɲamariya k'a ka fara ɲɔgɔn kan kiiri faranfasiya kama. Buru fiyɛla bɛ nin de fɔ: aw kɔlɔmugungu ninnu, senfɔn tigɛtigɛlen ninnu, a bɛ wele k'a ka fara ɲɔgɔn kan kiiri faranfasiya kama. Buru fiyɛla bɛ nin de fɔ. Wa bɛɛ b'a mɛn i ka kaburu kɔnɔ komi a fiyɛra i ka kaburu da de la. يوم يسمعون الصيحة Don min بالحق na n'u bɛ sɔngɔkan mɛn ni tiɲɛ ye. ذلك يوم O الخروج don de filɛ bɔli don ye dɛ. Bɛɛ bɛ bɔ o don na, dugukolo tɛ foyi to a kɔrɔ, dugukolo bɛ fɛn bɛɛ fili kɛnɛ ma, fɛn min ye su ye, fɛn min ye sanu ye, fɛn min ye wari ye, fɛn min ye nɛgɛ ye, fɛn min tɛ dugukolo dɔ ye, dugukolo b'a bɛɛ fili kɛnɛ ma. إنا نحن نحيي Ala ko anw Ala de bɛ ɲɛnamaya kɛ, ونميت anw de bɛ saya kɛ, وإلينا المصير. Laban yɔrɔ bɛ ka na anw Ala de ma dɛ. يوم تشقق الأرض Don min عنهم na ni dugukolo bɛ ci ka bɔ hadamadenw ma ذراع teliyara ka buru fiyɛ ka buru fiyɛ kan ka bɔ ani dugukolo ka fara ka bɛɛ fili kɛnɛ ma, o bɛɛ ye kelen ye, dugukolo bɛ ci ka bɔ o ma. ذلك حشر علينا O يسير ye lakafɔ ye anw Ala ma, o ka nɔgɔ dɛ, ka sin ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kan, kɛnɛ kelen kan, o ka nɔgɔ ale Ala ma dɛ. نحن أعلم Anw Ala de b'a dɔn بما u يقولون bɛ fɛn fɛn fɔ, an b'a dɔn dɛ. وما أنت عليهم بجبار E ciden tɛ maa kana gɛlɛn ye u ma dɛ. فذكر Hakili jugu kɛ ni بالقرآن kuranna ye من mɔgɔ la يخاف min bɛ وعيد siran ne ka kɔnkumadali ye dɛ. Mɔgɔ bɛ siran lahara don ye, wa o de waaju ni kuranna ye. Nka maa min ka sira tɛ lahara ko la, awa n'i ye fɛn fɛn fɔ o ye, kuranna mana hali jigin o ɲɛna, a tɛ foyi ɲɛ a tigi ye. N'i dalen b'a la de, wara a b'i nafa, nka n'i dalen tɛ fɛn na, a t'i nafa dɛ.